Sanan sakwa. Wan sakwa. Salut. Ça va? Ça va. Ok. Ah. Sana be dun ya sisa. Non, ay akay mi falendo. Oh, ibi jimia. Non, mi no tena. Na. Pendo. Bintu du. Tan bora. Bok ma mena. Ah. Baro na ni ga fini ko suna ka bo. Ah, ai, akon nik la to la ko ne ko kur. Ni ko kurwa. Ah, ni ram na to kur sisa. Ega te ga barala. Moko sangana bibe antle. Ni sake min ba da bi. To bi jara. Abje to wodi. Awan ki. Wallahi ni yo ko to elu makala mere be sage. Abje to wodi. Moko na no fente sega fogo jamati yara di mano ko shaka wallahi ni sake min ba da bi. Ba shi kila. Bintu. Naam. Une gata ne mu fo mu ne make. Allah kana jigna shala ni na hunna no fe. Mun ne na da ko ana jigina. Bintu. Naam. Ya glisigi. Du boli mu ke muso fulenga baraka ni sa. Ne mana ebla son fena. Take we ba fo ko baraka de ni kake. Epi ni bureti na kuma don yirela. O kuma na mu ko shite ka sigida la mu sai ka ton kun ni eta ya. Shaga makala ni. Don ka do lu makala. Ma ke tugu. Tabal sa. Ha? Ere baro mu ko mana ko. Ne mu si. Ya glisi. Nyal. Ki bas ngon bo do na ki. Nyal. Sali. Na hale ni klela. Mina. Ko perese shaga ko perese leno. Elle be wile ba fo ke president. Ina ta anga ko ko man fi ina ta yi. E mo boy no ko do. Wala. Me afika sababu. Don folo la ibore no. Plana na ibore no. E da mu ni ke sana na. Be ele kuna ke. Ne ti kono ke. Ina ta. Basi sana soni kata. Ibo ka jane ke ko. O doron ne jo. Aserola. Sali. Naya. Ko perese leno. Tangori. Jibo ka di shaga ma na ta. Nyami. Ne perese leno ni ta ma ke ko. Ko. Sama jisigira. Okay nafo. Sali. Ah. Aga ko shaita kana. Aiwa.
Kali. Mina kuma dɔ f'i ye. Fɛn min bɛ ka kɛ du kɔnɔ yan nɔ. Baro i ye denmisɛnnin i yɛrɛ ma t'i cɛ fɛ fɔlɔ. An tɛ ɲɔgɔn dɔn baara de y'an se ɲɔgɔn ma. Nka fɛn min bɛ ka kɛ nin ye. Kana ni ɲɔgɔnna kɛ dɛ. N y'a mɛn. Kana sɔn fiyewu i cɛ ka baaraw i k'a bɛɛ to baarakɛla bolo. Maa foyi tɛ baarakɛla ta. N'i ye baarakɛla ta ale ka baaraw dan de b'a la. I y'a faamu a ka baaraw dan de bɛ a la. Ko tel que yɔrɔ furan fini ko hali fini bɛɛ baarakɛla man k'a ko. I y'a faamu. N y'a faamuya Tɔmi. Voilà. N y'a faamuya yɛrɛ de. N y'a faamuya i bɛ fɛ ka mun fɔ. Tiɲɛ na ne man ka taa ni ka baara bɛɛ kɛ. Hali ka dan tan ne bila baara mun na. Mais komi a bɛ ne sara kalo la de. Ni ne m'a kɛ ne bɛ ka siran ne ka baara kana na tiɲɛ. O de la ne fana bɛ ka nin ko ninnu kɛ. Sinon ne man ka taa ni ka ninnu kɛ fiyewu. Kale n y'a faamu. Ne de bɛna n jɔ n jɔyɔrɔ la sa. N y'a mɛn. E ka t'i ka baara la. Wa cɛ daga wuli i bɛ ka ye sisan dɛ. A bɛ kɛ cogo di? N ye baarakɛla dɔ sɔrɔ sisan. O de la kuma bɛ min ye. Ne yɛrɛ ye dɔ sɔrɔ walahi ne lafiyalen don cogo min o bɛ ne ka baara bɛɛ kɛ. Ko bɛ ka baara bɛɛ kɛ wa? Ne yɛrɛ tɛ min a bɛ n ka fini nɔgɔ ko. A yɛrɛ tɛ fini yɛrɛ bɛɛ ko yɛrɛ. A bɛ fini minnu ko olu bɛ yen nɔ a bɛ denmisɛnninw ka fini nɔgɔ ko a n'a yɛrɛ taw ani ne yɛrɛ ka tigila ninnu. Baara la a t'olu kɛ a tɛ don ne ka so kɔnɔna na. Asimi yɛrɛ ka fɛnw ne yɛrɛ de bɛ n yɛrɛ la occuper olu la. Tu vois non? Da ne ta in b'a bɛɛ kɛ a bɛ Saka ka fɛn bɛɛ kɛ. Daga wuli. Ayi ne bɛ ka kuma faamuya. E ko k'a bɛ mun kɛ? A bɛ Saka ka fɛn bɛɛ kɛ hali ale de bɛ ne ka dara la. Ayi daga wuli kana nin fɔ. Baarakɛla tɛ yan. Daga wuli sɔnna k'o bɛɛ to baarakɛla ma mun na? Ayisa kuma dɔ t'an tɛ kɛ mɔgɔ bolo. Ayi ni mun f'i ɲɛna bi y'a gɛlɛya dilandɛ ko in o bɔ a la. Ka n'i ka fɛn bɛɛ bila ko baarakɛla dɛ sinon min mun f'i ɲɛna don dɔ la baarakɛla ye ni Saka. Kana bɔ. I hakili tɛ mun na o yɛrɛ de ko don. Ayi a t'i kɔnɔ. Mais e bɛ se k'i ka fɛn bɛɛ bila baarakɛla ma cogo di? Ayi daga wuli ka n'o kɛ sa. Ka n'o kɛ o bɔ a la. Baarakɛla tɛ yan daga wuli a tɛ kun tɛ yan. Daga wuli ka n'o fɔ sa. An ka tɛmɛ nin kuma kan an ka taa. Daga wuli i b'a fɔ k'i tɛ mɔgɔ ka kuma mɛn. Awɔ an ka taa. I dun ka nin kelen ni mɛn daga wuli. Baarakɛla ninnu ma ɲi dɛ. Awɔ n y'a mɛn. Ayiwa a b'i kɔnɔ k'u ɲɛ tɛ fɛn o fɛn la kɛ u ɲɛ juru tɛmɛnen don bɛɛ. Ayi a b'a ɲɛ tɛmɛ ne ta kan. Daga wuli sabali. Saka yɛrɛ tɛ sɔn o ma sabali sa n'a y'a kɛ n t'a fa. A tɛ sɔn. Sabali koyi. Walahi bilahi a tɛ sɔn. Daga wuli n'i ko ten. Saka. Encore. An tile. Se. An tile naam ja. Nse Bintu. Naam. Somɔgɔw don. Kɔni baasi tɛ yen. Baasi foyi. I ka denbaya don. Ni Ala tama. Ayiwa dɔ di. Maam ne ka ko ɲagaminen don sisan dɛ. N kana i ka lajɛli kɛ n ye. E ka kow ka ɲagami. Walahi ne ka ko bɛɛ ɲagaminen don sisan maam. Baasi tɛ. N don lajɛli.
amna fega ko chama nyagamne do yane wallahi ko nyagamne do nyama ko beri nyagamne sisan ibe fe anga ko jumɛn de lajɛ ko fiɲɛna ou bien ko min yɛrɛ bi min ka san a bɛɛ lajɛ k'a bɛɛ lajɛ a bɛɛ lajɛ k'a faamuya baasi an bɛ taa dɔ dɔɔni awɔ Ibitu naam maa yɛlɛkɛ dɔ b'e fɛ tile fila in na maa yɛlɛkɛ n'a kɛra ne ka baarakɛla ye dɛ baarakɛla musoman awɔ ne y'o sɔrɔ kɔsa in na baarakɛla in nin na ne don i ka du cili kama dɛ ka ne ka du ci ma fɔ faamuya o la dɛ Bintu fɛn sababu bɔra i yɛrɛ la ne la cogo di a tɛ nin ya e kelen k'i ka du baara bɛɛ ta k'a di baarakɛla ma hali ni e cɛ ye wele e bi baarakɛla wele ne kɔni ne ɲɛ bi min na yan n'i ma wuli k'i jɔ ɲɛ t'i la dɛ e de bi ne dɛmɛ i bi malo i ka furuso kɔnɔ dɛ ala ka n'o kɛ ala ka n'o se ma maa min dɛmɛ ala kama ala ka n'o se ma ne kɔni ne bɛ n se k'i ye o ale i bi sɔn k'o kɛlen na sali tɛ dɛ i yɛrɛ de don ala kana ne malo koyi baarakɛla in filɛ nin a majiginnen don i cɛ ye i ti sɔn i cɛ ka ci o ci ma a b'o kɛ n'i ma wuli k'i jɔ n'i ma kow ɲɛɲini i bolo bɛ k'i kala ye ayiwa i pɛrɛnnen don kɔni n pɛrɛnnen don i ko fɛn o fɛn pɛrɛnnen don an ɲɛɲini i kana malo ala kana ne malo dɛ n kɔnɔ b'a layɛ n bɛ saraka dɔw f'i ye awɔ olu fɔ n ye i bɛ sɛ jɛman awɔ ani woro jɛman o ni nɔnɔ kɛnɛ i b'o saraka ci i bɛ taa sɛfan kelen ci sirababilennin sanfɛ n'ala ka ca fɛ a bɛ sɔn ka ɲɔ sɔrɔ dɔɔni mɛ i yɛrɛ ka to k'i ka ciw kɛ walayi n b'a kɛ ni n bɔra sa baarakɛla in n'i bɔ i cɛ ka kote fan bɛɛ la a tigi cɛ ka foyi kɛ bilen nin y'a bannen foyi a t'a kɛ saraka in bɔli t'a dɔ dɛ n ye min f'i ye awɔ n b'a kɛ maa min b'a kɛ koyi ala kana ne malo n b'a kɛ muso ti foyi ɲɛ hali cɛkɔnɔ ka fisa ni Sali nare Aw. Sana boy. ako to isi gida
kilala ka baara la. Awɔ ne kun dalen yɛrɛ de don. N mago de b'i la. Tɔnɔ. Awɔ. Ayiwa. I bɛ nin kɛ ten. Bintu dun? A bɔra. Walahi n b'a dɔn a bɔra. Ale t'i sigi ten. Muso wɛrɛ tɛ ne na e fɔ e de ye ne muso ye. Tɔnɔ. E de bɛ ne ka fɛn bɛɛ kɛ o. Bintu tɛ papa kɛ so kɔnɔ. N'a wulila a y'a bɔlen dumuni ko fɛn o fɛn e de b'a bɛɛ. Bɛ cogo di? A bɛ nɔgɔya. Aw ka dugu bɛ fan jumɛn kan? An ka dugu bɛ Kolongo kɔfɛ de. Kolongo kɔfɛ? Awɔ. N y'a fɔ. Mais n bɛ fɛ k'i ɲininka o. I b'a sɔrɔ burusi kɔnɔna ninnu na sisan, i b'a sɔrɔ a npogotigi ninnu b'u bɛɛ di. N bɛ fɛ ka ɲininkali de kɛ n'a sɔrɔla e b'olu cɛla i b'a sɔrɔ ka sɔnni ka bɔ ka na fana i b'a sɔrɔ u dilen don quoi. Ayi ne ma minɛ o ye. O kɛra an kɔrɔmuso ninnu ka wagati ye. Olu de kun ma minɛ ne ye. Tabarikala. Kosɛbɛ o ɲɛna inshallah. Donc kɔrɔ b'a jira ko e man di. Ayi ne man di cɛ ma. Bon Sali. I bɛ se k'i sigi a kan k'i bɛ se ka kɛ ne ka muso filanan ye à tout moment. Tɔnɔ. Ne bɛ ka sira ta n ta yɔrɔ n yɛrɛ kama. Ayi o to yen sa. Bintu wa. O to yen nɔ. Mun ka gɛlɛn o ye e yɛrɛ ka yɔrɔ dɔrɔn de ye. Ni e sɔnna ka ban dɔrɔn a banna. O dɔrɔn de ka gɛlɛn. An t'an da don an yɛrɛ ka furu kuma na we. Ni sera an yɛrɛ ka mɔgɔkɔrɔbaw de ma olu de bɛ kuma a la. N'an ka foyi tɛ furuko kuma na. An y'a faamu. Baasi t'a la ne kan ka mun kɛ sisan ne yɛrɛ b'o dɔn. Cɛ i ka baara la. Tɔnɔ ne bɛ ka sira ta n ta yɔrɔ n yɛrɛ. Ayi foyi sa ale to yen dɛ. O yɔrɔ to yen. Ne ta fɔ. Voilà. Sali. Nano. Lela maman. Alsa. Sali ka changer dɛ. Mun bɛ yen? I tɛ ka n ka sokɔnɔna baaraw k'a ɲɛma bilen dɛ. E bolo k'e bɛ mun na ko ne t'a kalama. Ne bɛ ka mun kɛ? I bɛ tila k'a fɔ ne k'e bɛ ka mun kɛ. E mun na e t'o dɔn wa? Fini tɛ jɛ, minɛn tɛ jɛ, yɔrɔ tɛ jɔsi ka jɛ. Mun don? Mun don Sali? Walima i sɛgɛnna baara la n y'i bila de wa? O tɛ tan. Ni heure bɛ se ka sɔrɔ tilela ma mɔ cogo di? Bintu mun bɛ yan tuguni? Sali de tɛ wa? Mun kɛ? A tɛ ka sokɔnɔna baara foyi k'a ɲɛma. Ayi o tɛ se ka kɛ. E de tɛ ka sokɔnɔna baara foyi k'a ɲɛma. E bɛ se k'o fɔ cogo di k'a sɔrɔ e tɛ du kɔnɔ yan? Ne ma dala n t'a dɔn e b'o fɔ cogo min na e tɛ du kɔnɔ yan nɔ Sali de bɛ baara bɛɛ kɛ ne yɛrɛ ɲɛna yan nɔ. Tobili o fɛnw e y'i mabɔ a bɛɛ la o. Saka o ye ka kuma de ye ka fɔ. O ye ne ka kuma de ye kɛ. Cɛ wɛrɛ ne b'a dɔn cɛ wɛrɛ b'i bolo kɛnɛma ni mun tɛ ne o. Parce que e tɛ ka cɛlasigi baara foyi de kɛ du kɔnɔna na Sali de bɛ kɛ o bɛɛ la. Saka o ye kumakan ye ne ma. Sali yɛrɛ ɲɛna. Fara waliden la ka taa ka a ka hakɛ bi. Mun b'i kɔnɔ ne b'a dɔn ko ye Saka. Sali kɔngɔ bɛ na taa. N'i y'a kɛ Saka n b'i fa. Awɔ. Mun b'i kɔnɔ a kana bari. Ala ka nin ci k'a kɛ. Ala ka nin ci k'a kɛ mun b'i kɔnɔ. Salima. Walima an b'a ni Sali bila a bɛɛ ka ban. A bila. N b'a bila. A bila bɛɛ ka lafiya o y'a bannen. Awɔ bɛɛ ka lafiya n tɔɔrɔ la.
se ka kɛ. Sali. Sali tɛ yan. Sali tɛ yan, ne de bɛ. E de bɛ yan wa? Awɔ. Ne ka fini ma kuru. Ne na tila ka kuru sa. Ma daraka fana dun. Wa. Ne y'a fɔ ne ka dumuni ko tɛ to, ne ma daraka dilan sɔgɔma dɛ. E b'o dɔn cogo di? Fɛn taara min? An ka min ka sa Sali yɛrɛ taara min? Sali tɛ yan. O tuma ne tɛ nin yan, ne tɛ muso ye dɛ Saka. Ne b'a dɔn mais Sali bɛ min? Ne y'a gɛn. Ka gɛn ka taa min? U ka so kɛ. Ko mun kɛra? Yan y'u ka so ya. Taar'u ka so. Mɔgɔ kelen mun mago bɛ du la n'i y'o gɛn ka taa joli min na k'u bɛ du la? Ne ko Saka e ka mankan kun. N y'a gɛn parce que a tɛ ka n ka baara n'a tɛ ka ɲɛ bilen n y'a gɛn. A ma ban. E ta kun. Donc e yɛrɛ bɛna baara min i bɛna sokɔnɔ baaraw kɛ? N b'a kɛ. Ne de furula ka na. A ɲɛna. Sali ma furu ka na. A banna. Ne kɔni ye waliden hakɛ fɔ. Sali de b'a dɔn ne kan ka mun dun. Sali b'a dɔn nin ma den nin ma di ne ye. Sali ma kɛ e muso ye. A banna Sali ma kɛ e muso ye. Sali dɔrɔn de tun bɛ to ne kɔrɔ so kɔnɔ yan nɔ. Ne nana ne bɛ Sali de sɔrɔ yan fɛn bɛɛ. Ale de tun bɛ fɛn bɛɛ kɛ. I y'o Ala minɛ k'o gɛn. Baasi t'a la i yɛrɛ ka se k'a kɛ dɛ. Awɔ ne b'a. N'i kɔni ma se k'a kɛ mun bɔ Ala m'o ye. Voilà. Parce que ne tɛna tolérer bilen. Ne kɔni b'a kɛ. Awɔ baasi t'a la. Ne de nana Sali ma nɔ. Ayiwa komi i y'a gɛn ka ban ɲɛna. A taara. N'a b'i kɔnɔ ko mun b'i kɔnɔ k'o bɛna kɛ yan. O tɛ kɛ yan koyi. Ja. O tɛ fiyewu. Voilà. Bitu. Naam. Naya Juna Naya. Inshallah. Voilà. El namna. I jasigi. I ka baara den tɛ dɛ. I kuma cogo don. Voilà. E de nana n'a ye fɔlɔ la, ne nana n'a ye filanan na. Donc i b'i jasigi ka ko ɲɛɲini k'e to yen ka kuma fɔlɔ. Voilà. Sali. Bintu filɛ nin i b'a dɔn. I tan tɛ bilen dɛ. I b'a fɔ ko Bintu. Voilà Bintu. Sali filɛ nin i ka baarakɛden tɛ fana. I y'a faamu wa? Nka i dɔgɔnin de don. I y'a faamu? Ka d'a kan n ka muso filanan don nin y'a natɔla ye. Voilà. Ne sera cɛncɛn ma. Cɛncɛn jumɛn ma? Ne sinamuso wa? I sinamuso de k'a bonya. Awɔ. A bɛna fari kan. Parce que ne ye nin jate minɛ muso kelen tigiya. Donc sisan ko dɔ tun b'i ni Sali cɛ quoi. Kana waliden tɔgɔ ci. Ko foyi kun t'an ni ɲɔgɔn cɛ. Sali ɲari y'i jabɔ a la yan kosɛbɛ. Parce que ne bɛ bɔ ka taa n ka ciw la. N tɛ jɛn ne nin. E bɛna baarakɛdenya la. E burusi kɔnɔden tɔ. I t'i miiri sa. I bɛ na ka na an fɛ yen ka nin ɲɛsin cɛ ma. I miiri somɔgɔw la sa. U b'i bila ka na wari ɲini de la. Bintu. A taara minɛ somɔgɔw de la. I dabɔ n ka kuma la. E nana. E ma se k'i cɛ si ye duguba kɔnɔ yan ko ne Bintu cɛ. Ngana. Ni kuma kelen f'i ye. Ngana yɛrɛ tɛ ngana minɛ ngana. Numukɛ ma ne bolo ko muso kelen kama koyi. Mun b'o f'i ye. I k'i dabɔ kuma in na. I dabɔ kuma in na. Parce que e ye cɛbakɔrɔ lankolon de. A banna. Bon ne ko sɔn ne ye filanan ta ale. E ye cɛbakɔrɔ lankolon de. A banna. E t'i miiri sa. Awɔ n jɛna n'a ye. E t'i miiri. N jɛna n'a ye. Sali tɛ sɔn ka nin fɔ ne ma. I b'a kɛ. I kun bɛ taa ka ne file don Sali de kun b'a occupé k'a majigin. A maralen de don. Sali sinaya i b'a kɛ. I bisimila. I nɛmɛ ko. Awɔ n bɛ nin don Sali. Sisan. Nka fo ka e sa Saka. Hali n'i ye baarakɛla ye. I b'i ka so taa. Baarakɛla ye duguba kɔnɔ mɔgɔ bolo tuguni i b'a fɔ k'a k'a bila. Kana fɔ tan ni. Dɔgɔ kana bɔ i da kɔnɔ. Awɔ. Nka Sali tɛ. Fɛn de b'i la. Saka e de don. Fɛn de b'i la wa? Tila ka di bolo. Sinaya ma kɛ yan. Nin y'o nabali ye. Sinaya ma kɛ. A diyara o a ma diya o. Fo ka e sa e tɛna ne cɛ.